Foli ni waleɲumandɔn bɔ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye mais kalo tile 14 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an n'a ni wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Faamaw ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolo fɛnminɛ caman kunu araba mais kalo tile 13 san 2026 an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilama kulu dɔw kan Keni Bawle forêt Worodugu yanfan fɛ Sibi Tilebi yanfan fɛ min sen fɛ u ye dankarikɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolo fɛnminɛ caman o de hukumu kɔnɔna na o don kelen u taara bɔ jatigɛ wale tigilama kulu dɔw kan yiri dɔw kɔni jukɔrɔ min sen fɛ u ye dankarikɛ u ka ɲɛnamaya la ani u bolo fɛnminɛ caman état major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka finitigilakaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka dankari jatigɛ wale tigilama kulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. An ka wolomasiri tabɔ ni Afrika Corps mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilama kulu dɔw dogolen kan karatabugu dɔw kɔnɔna na Sevare marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ k'u taara bɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka minɛnw ni kan ni o b'a jira k'a fɔ k'u kɔni ye dankarikɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni o minɛn ninnu bɛ tali kɛ min na o de ye malifaw ye an ka finitigilakaw ka finiw fo ka taa se moto dɔw ma ale ni minɛn caman n'u ye dankarikɛ olu fana na o de hukumu kɔnɔna na u jatigɛ wale tigilamaw ka mobili dɔ u ye dankarikɛ o fɛnɛ na fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Badala Keɲeba Gene Gore Lamine kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko mais kalo tile 11 san 2026 siraba kasara kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 18 olu bɔnɛ u ni na min sen fɛ mɔgɔ 30 olu banana ani ka mɔgɔ 17 olu jogi kosɛbɛ fɛn min kɔni ye sapeur pompier mɔgɔ ye olu ye u senfa ka se yɔrɔ kofɔlen na yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don banabagatɔ ani minnu kɔni fatura ni siraba kasara in kɔni senfɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la. K'a sanga ni ekɔliden dɛfukɛlaw ka farikolo ɲɛnajɛ kimɛnniw ye a jirala k'a fɔ ko kunun mɛn kalo tile 13 san 2026 denmisɛn 3 o de kɔni tora ji la ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko u caman de kɔni tun b'a la ka bɔ kimɛnnikɛyɔrɔ la min sen fɛ musomanin 1 ale ni cɛmanin 2 olu kɔni tora ji la o de hukumu kɔnɔna na sapeur pompier mɔgɔw kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na joona yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na mina a laɲininen don denmansaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to denmisɛnw na. An ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinlen ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni u bɛ wele ko OCS olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra sababu ye mais kalo tile 11 su ka dugu jɛ mais kalo tile 12 la san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn yuruguyurugubaga caman olu kan min sen fɛ ɲɛnaminimafɛn min bɛ yen ni a bɛ wele ko skushi u ye o biriki 596 o de minɛ ni ma kofɔlen ninnu na ni o bɛ tali kɛ kilogramme 415 o de kɔni na fɛn min kɔni ye an ka finitigilaka ninnu ye u kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ɲɛnaminimafɛn ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ka kɛnɛyako kɔni basigi. An bɛ taa Kalabankoro ni a jirala k'a fɔ ko sifinnaka diplômé dɔ kɔni bɔnɛna a nin na a ka moto nɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw de kɔni kɛra sababu ye ni ka binkani wale de kɔni ta k'a ɲɛsin ni sifinnaka kofɔlen ma ni a bɛ wele ko Adama Balo min sen fɛ u kɔni ye a ka moto de kɔni daraki a la ni ka dankarikɛ a ka ɲɛnamaya la a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni sifinnaka kofɔlen kɔni ye ko diplômé kura de kɔni no lisansi o de kɔni la min sen fɛ u kɔni ye a ka moto kɔni daraki a la ni ka a kɔni bɔnɛ a nin na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la nka fɛn min kɔni ye ni maa maramafɛntigi ninnu kɔni ye a jirala k'a fɔ ko u kɔni bolila u ka nin wale cɛjugu ninnu kɔni kɔfɛ. An
bɛ wagati na iko sisan fɛn kɔni funteni ale de kɔni barika b'a la ka bonya ka taa fɛ an ka jamana kɔnɔna min a jirala k'a fɔ ko wagati natɔ kɔni kɔnɔna ko funteni kɔni barika bɛna bonyaani kati jɔ degegɛrɛ 45 o de kɔni na min a laɲini n'o denmansaw bɛɛ lajɛlenlen fɛ u k'u hakili to denmisɛnw ka jiko la ani ka u mako don makɔrɔbaw la kosɛbɛ yaasa funteni kɔni barika ale kɔni bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Lycée français minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ni Moyen-Orient jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko olu kɔni tɛna kimɛnni baaraw kɛ ɲinan san kɔnɔna na min na ministère français de l'éducation kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni école kofɔlen ninnu kɔni ka kimɛnni baaraw olu kɔni tɛna kɛ ɲinan ko fɛn kɔni ye u ka kimɛnni jaabiw ye ko olu kɔni bɛna tali kɛ u ka san kalan jaabiw o de la ka sanga ni lakanako ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la Niger jamana kɔnɔna na Niger marabagaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni bɛ pankuru jigiyɔrɔ masurunya la ko u bɛ na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labuli ka bɔ pankuru jigiyɔrɔ la ka sanga ni lakanako ye hakilina jigila a bɛ kalo 4 bɔ bi jatigɛ wale tigilamaw kɔni tun ye binkani wale ta ka ɲɛsin Niger pankuru jigiyɔrɔ ma o de hokumu kɔnɔna na u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna mɔgɔ minnu kɔni bɛ pankuru jigiyɔrɔ masurunya la u kɔni bɛna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu lawuli ka bɔ yen nɔ yaasa lakanako ale bɛ se ka basigi cogo min na fɛn kɔni ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ye a jirala k'a fɔ ko u kɔni bɛna lawuli ɲani mɛ kalo ban tuma cɛ. Hali bi an bɛ to Niger jamana kɔnɔna na yaasa ka lakanako sabati Niger jamana kɔnɔna na Niger marabagaw y'a laɲini ko ka yɛlɛma don u ka mɔbilibaw olu kɔni boli cogo la ko yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen ko mɔbilibaw kɔni yamaruyalen tɛ ni ka se olu yɔrɔw la yaasa lakanako ale bɛ se ka basigi cogo min na ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka binkani wale min a jirala k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔni na u ye mɔbili caman olu de kɔni jeni siraw olu kɔni sanfɛ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka se di an ka lakana finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka garan da jatigɛ wale tigilamakulu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.